Desambre kalo tile tan fila a tile tan saba fo ka taa bila tile tan ale ni naaninan an ka fintigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ ka se ka dankarikɛ banbagaci wale maaw la min kuma lasera an ka fintigilakaw ka ɲɛma o fɛ ni o état major général ye a ka sɛbɛnfuraw kɔnɔna na. Jamana minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye o kɛra jumadenw ni o kun bɛ desambre kalo tile tan ale ni fila ma ɲaɲɛ min kɛnɛ kan n'u ye sariya caman ta mun bɛ tali kɛ dugukolo ko o nasiraw fɛ fo ka taa se fɛn min kɔni ye o ye maa dɔw ta ni ka olu bila jɔyɔrɔ dɔw la. Farafinna tile biyanfan kelenya tɔnba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko CEDEAO ka yira k'a fɔ ko olu ye hakilina ta hakilina min kɔnɔna na n'o y'a yira k'a fɔ Guinée Bissau ka olu fɛ yen nɔ ni fanga dafirikɛrɛ ni wagati kofɔlen na ko fɛn min kɔni ye baaraw ka ta ni ka o bila sen kan walasa kalafili o ka se ka kɛ jamana ɲɛma o kana min ni a tara jamana kɔnɔdenw fɛ. Bi ye tɛnɛ ye ni o bɛ bɛn desambre kalo tile tan ale ni duuru san 2025 ale ni duuru a ye aw bisimila ka kunnafoniya walawalali kɛnɛ kan. Ka kɛ ni an ka jamana minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen k'a fɔ ko o taara ka o kɛ jumadon ni o kun bɛ bɛn desambre kalo tile tan ale ni fila san 2025 ale ni duuru ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa general Assimi Goïta ale bolo k'a fɔ ko o sigi sen fɛ ko u ye sariya ta sariya min ni o bɛ boli dugukolo ko o ɲɛnabɔli o bunakun kan o ka kɛ sariya kɔnɔna na ka kɛ jɛlenya ale ni tilennenya kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sariya kisɛ min taara ni an ko o ma ko loi organique walasa fɛn min kɔni ye bɛnsema o ka se ka taa ni ka o kɛ dugukolo ko olu sɔrɔli nasiraw olu fɛ togoya min na. O hukumu kɔnɔna na u ye jɔyɔrɔ ta ka o di maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ ma an b'a fɔ ko ni an ko o ma ko nomination k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Seku di Gawusu Sise ale taara ni ka ale kɛ lasigiden ye Mali tɔgɔya la Genèvekaw olu fɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Jakarija Danbele ale taara ka ale bila OMAP o ɲɛmɔgɔya la ni olu ye jɛkulu ye minnu bɛ taji ko o ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko sigi kɔnɔna na ko u ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ ko Mali sen taara ni ka o don daraja la daraja min ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye Alliance pour le biodigecteur en Afrique de l'Ouest ko olu yɛrɛ fɛnɛ ka minisiriw ka daraja min bɛ yen nɔ o kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ bassin du Niger o sigi tako 44 ale ni naaninan Mali yera o kɛnɛ kan min na ni a ye a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko kɛnɛya ko nasiraw fɛ an ka minisiriw ka sigi kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye pali balakisɛ min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko dengue k'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati kɔfɔlen min na i ko bi ko caman bɔra o kɔni ka tiɲɛni n'o kɔlɔlɔ la a banakisɛ la anw ka jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ni sɛbɛnfura ye mun bɔra an ka jamana ɲɛmaayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni desambre kalo tile tan ale ni fila san 2025 ale ni duuru min kɔnɔ kuma bɛ tali kɛ an ka finitigilaka min bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen k'a ma kolonɛli Alifa Yaya Sangare an bɛ wagati min na i ko bi ko teni daragira ale la ka sababuya kɛ ko sariya kisɛ minnu ni olu bɛ teni ko kɔnɔna na ko a ma olu bato o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ desambre kalo tile tan ale ni saba an ka dugu min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Kekoro ni a bɛ Buguni mara la k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛncɛw ye dankarikɛ banbagaci wale maa caman na minnu ni u kun bɛ bolimafɛn sen filaw olu kan o bɔlen kɔ yen nɔ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye desambre kalo tile tan ale ni naani Ɲorodi Sahel kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛncɛw ye buntenin kɛ banbagaci wale maaw la ni u ka jabala 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni o cira o sen fɛ fo ka taa se fɛn min kɔni tɛgɛnɔ kɛra maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o la Segu ale kɔni fɛnɛ mara la ka kɛ ni o baara kɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka ɲɛma ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a lase an ka wolomasiri tabaw ma ka kɛ ni nin baara kofɔlen mu ni o bɛ a wulikajɔ la Mali ka lakana o ka se ka sabati togoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ dimanche don ni o kun bɛ bɛn desambre kalo tile tan ale ni naani ka kɛ ni farafinna tile biyanfan kelenya tɔnba ni o CEDEAO olu ka daraja min taara ni ka o kɛ an b'a fɔ ko o sigi kɔnɔna na k'u ye hakilina ta ka kuma kɛ mun ni o bɛ tali kɛ fanga dafiri min kɛra Guinée Bissau kaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na ni u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati kɔfɔlen min na i ko sisan ko furancɛla fanga min bɛ Guinée Bissau ko olu tɛ o la kodɔn wa u kɛn bɛ ni ka fɛn min kɔni ye hakilina ta ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Guinée Bissau kaw fɛ yen nɔ ko teliya ka kɛ ka baaraw ni ka olu bila sen kan walasa kalafili o ka se ka kɛ togoya mun na jamana ka segin a togoya kɔrɔlen na n'o tɛ o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲangili jɔnjɔn ye ko o na ta ni ka a ɲɛsin fɛn min kɔni ye ni dugu kɔfɔlen ma ni bɛnkan kuma minnu ni olu bɛna ta ka o bila sen kan ni o ma sira sɔrɔ an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko Senegali taara ni ka a kɛ fɛn min kɔni ye CEDEAO tɔgɔ la ɲɛfɔli kumakɛla o ye ka ta fɛn min kɔni san 2026 ka taa bila san 2027
2030 o wagati nataw la ka yira ka fɔ ko ni a siɲɛ fɔlɔ ye ka fɔ ko o hakilina jugulen ɲɔgɔn na o ka taa fɛn min kɔni CEDEAO kɔnɔna na barisabula u y'a yira ka fɔ ko ni cɛfɔbɛn kuma nana ko fɛn min kɔni ye Senegalikaw ye ko u bɛ u jɔyɔrɔ fa wa ko u nafa ka bon o ko hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na u ye foli belebeleba ni ka o ta ka o kɛ jamana fila ye ni o dɔw bɛ tali kɛ Nigeria fo ka taa se Côte d'Ivoire o ma ka sababuya kɛ u ye wulikajɔ min kɛ Bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ fanga dafiri baara min ni o tun bilalen bɛ sen kan nka ni a ma sira sɔrɔ o ko bunna ko kan o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Mali Jabaraninso ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Salifu Sanogo ye ka yira ka fɔ ko nin wagati kofɔlen na ka fɔ ko Jabaraninso min talen do ka a sigi fɛn min kɔni AES jamana o tɔgɔya la ni an ko o ma ko Tele AES o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ k'ale taara ka a kɛ o ko ɲɛnabɔba ye ni an ko o ma ko coordinateur ka Seku Tangara ni ka o ta k'o kɛ a ka kankɔrɔsigi ye ka yira ka fɔ ko nin tele kofɔlen min ni o ye Jabaraninso ye ni a bilalen do sen kan AES tɔgɔya la a ka hakilina o de bɛna kɛ ka fɛn min kɔni o ka kumakanw ni ka o lase ale ni kuma jangɛnen minnu ni olu bɛ fɔ ni ka o lakilen togoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ JCI Bamako Étoile olu ka san laban darajɛ kumaw ni ka o kɛnɛ sigi an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko baara caman o sɔrɔla a kɔnɔna na min dɔw bɛ tali kɛ jɔnjɔn sɛbɛn tali ye ka o di maaw ma san 2025 mandature kɔnɔna na minnu ye u jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira ka fɔ ko o fɛnɛ hukumu kɔnɔna na ɲɛmaakura JCI Bamako Étoile o kɔnɔna na ale sugandira ni o tɔgɔ ye Paul Henri Fonta ye ale ye laseli kɛ ka yira fɛn min kɔni hakilina jolen ni yeta minnu bɛ a bolo ka kɛ ni san 2026 o baaraw ye ale kɔni ye o ɲɛfɔli kɛ ka o hakilinaw ta ni ka o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni Paul Henri Fonta ka kumaw ye min kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko hakilina ye min ye ni o de ye ka Bamako Étoile la JCI ni ka a kɛ jɛkulu ye min ni a yakubayalen don n'u u ka wulikajɔ fanga ka bɔ ale ni a ka kɛ jɛkulu ye mun lakodɔnnen don hali bi jamana kɔnɔna na o kɔfɛ ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye u ka président sortant ye ni o ye Fuseni Sako ye ale yɛrɛ fɛnɛ ye laseli kɛ a ka kuma kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko ale ye baara bila yɔrɔ min na baara na tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ ko JCI Bamako Étoile ye jɛkulu ye mun ni a kuntagala bɛna janya kosɛbɛ yeko ɲuman o nasira o fɛ ka yira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko jɔnjɔn taara ka a di jɛkulu kɔnɔna na maa dɔw ma minnu ni olu ye u ka fɛn min kɔni wulikajɔ belebele kɛ san 2025 kɔnɔna na baara minnu ni o kalifayala u la ka o baaraw kɛ u kɛcogo ɲuman na. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin kan an b'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to an na ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛna fɔ jugu kɔ aw k'an bɛn wasalam.